Ayiwa, donsoba. I dansogo. Nba, ni ko. Manden, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali la, sogoɲinina minnu bɛ wele ko donsow bɛ jate kungotigiw ye. O donsow ye daminɛlibagaw ka tɔn ye minnu bɛ sɔrɔ kosɛbɛ Farafinna tilebinyanfan fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Manden kanfɔbagaw cɛ la. O de y'a to bi gɛrɛn b'a fɛ ka fɛn caman dɔn donsoya yɛrɛ kan ani u jɔyɔrɔ ye mun ye jamana ka yiriwali la. Donso Fode Musa Sidibe, ale sɔnna k'an ka ɲininkaliw jaabi. Ne tɔgɔ ye Fode Musa Sidibe, ne ye sanfɛ ekɔli karamɔgɔ ye, n bɛ ɲinini kɛ ani n bɛ gafew sɛbɛn ani n ye donsoden ye. N'i y'a mɛn ko donso yɔrɔ min na, bamanankan don, nka daɲɛ fila de faralen don ɲɔgɔn kan, n'o ye don ani so ye. Kɔrɔ de ye mɔgɔ min bɛ donso. N'a bɛ donso, i b'a faamu k'a fɔ a kun tɛ so, donc a kun bɛ wula de kɔnɔ. A ka baara ye wula kɔnɔna ye. N'a bɔra wula kɔnɔ ka don, a bɛ don ni fɛnw y'a bolo, n'o ye sogow ye. Bɛɛ bɛ nisɔndiya, a bɛ fɔ ko kari donna so, kari donna so. Donc o de nana kɛ donso ye. Fan dɔ fɛ, donsow ni laadala furakɛlaw minnu bɛ wele ko somaw bɛ baara kelen kɛ, nka u bɛ kɛ cogoya wɛrɛw la. A bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na, ka tugu donso kɔrɔlen de ye soma ye. Ni donsokɛ kɔrɔla, n'a kwara, n'a kɔrɔla, a tɛ taa wula kɔnɔ bilen. Donc a tɛ kɛ donso ye bilen, a bɛ kɛ soma de ye. A bɛ sigi so kɔnɔ, so mɔgɔ de don. Nka o bɛɛ la, a ka kalandenw, olu bɛ taa donsoya kɛ ka na ni fɛnw ye, nka ale bɛ to so, ale bɛ mago dilan ka kalandenw labɛn k'u bila ka taa kungo la. Ale bɛ sigi so, ale bɛ mɔgɔw mago ɲɛnabɔ k'a to so kɔnɔ. Dɔnniya min b'a la, faamuyali min b'a la, ale b'o bila jama bɛɛ ka bila la. A bɛ furakɛli kɛ, parce que fura minnu bɛ yen, minnu bɛ mɔgɔ mago ɲɛ, ale b'u sɔrɔ yɔrɔ dɔn, ka tugu a y'a si bɛɛ kɛ, san 30, san 40, kungo yaala la. A ka ca la, jiri tɛ o kungo kɔnɔ a ma tɛmɛ min kɔrɔ don dɔ la, a ka k'a ɲumanama ye, a ka k'a jugumanama ye. Donc somaya fɔlɔla donsoya de la. Fode Musa Sidibe ka fɔ la, donsow labɛnnen don ni dɔnniya ye min bɛ lase mɔgɔw ma ka taa mɔgɔw la. An ka taabolow la, donso taabolo ɲɛnɛma de bɛ sɔrɔ donso kunda ka caya. O bɛ sɔrɔ mun fɛ? Ka tugu donsow bɛ tɔn kɔnɔ, tɔn min n'a sariyaw don, sariyaw b'a la. I ka kan ka nin kɛ, nin kɔnnen don, nin de ɲininen don i fɛ. O caman donso, o bɛ donso tɔn kɔnɔ. Ɔ, o bɛ donso tɔn kɔnɔ cogo min na, jama fana bɛ i latile o ma ka da donsow ka hakilila kan, ka tugu donsokɛ bɛ bɛɛ ka du kɔnɔ. Du ka dɔgɔn fɔlɔ, i bɛ taa du min kɔnɔ k'i tɛ donsokɛ cɛ fila, cɛ saba sɔrɔ a kɔnɔ, o du kun ka dɔgɔn. Ɔ, donc n'o o hakilila, donso tɔn hakilila ɲuman bɛ olu la, olu b'o hakilila ɲuman n'o o ladamu n'o o fɛn don denw na ka taa i kɛ nin tɛ kɛ, nin man ɲi, man ɲi, nin kan ka bonya, nin kan ka kɔn. Nin hali an ka fini don cogow la, an yɛrɛ ka laadala finiw, hali bi n'i b'a ɲini, i bɛ taa donso kunda de. Donsow ma ban laadala finiw la, u ma ban laadala fugulanw la, olu bo o de kan. O de y'olu ka, an bɛ se k'a fɔ an ka culture dɛnnen don donsow la, an ka savoir vivre dɔnnen don donsow la, an ka ko caman dɛnnen don donsow la hali bi. Nin de tun ye bi gɛrɛn ye min lasera aw ma Abiba Nango Tarawele fɛ Bamakɔ, VOA Bambara.